fɛn fɛn bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan aw b'a partager maximum bi kunnafoni duman baden de bɛ yen bi hɛrɛ caman de bɛ yen mali bɛ ka avancer bi a ka bon hakili ma a y'a partager bi video ka di taman taman ne balimaw bi ye comment ça s'appelle mardi le 24 octobre 2023 bi ye mardi le 24 octobre 2023 an sigi kun ye mun ye min ye semino i y'a faamuya b'a la politisiyɛnw olu bɛ galonba tigɛ la o tun bɛ fɛ ka galon dɔ da an ka ɲɛmɔgɔw la ko semino baarakɛlaw an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye kadiri mɔgɔw fana ye olu fana ye politisiyɛnw de ye olu fana bɛ panpan na komi tɛnɛni i y'a faamuya b'a la an b'olu cancan yan n'an bɔra ye isaka sidibe min tun ye ibk ka assemblée kɔrɔ président ye olu bɛ kasi la kasobonba la bi a ka bon hakili ma an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an terikɛ a n'an jɛɲɔgɔn bubuma bɛn ko min ye énergie mɔgɔw ye k'olu fana ye plainte de bubuma bɛn kama an bɛna an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye burkina faso ani mali ani niger o bɛ ka fagali da terroriste kan a ka bon hakili ma an bɛ an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle bilal ag serif min ye sema terroriste ɲɛmɔgɔ ye sema terroriste ka ɲɛmɔgɔba nka cɛ ale c'est que ale kulela fo k'a da fara quoi ka kasi i y'a faamuya b'a la k'u dɛsɛra k'u barika banna ko solution tɛ yen i y'a faamuya b'a la ko Asimi kɛlɛ gagné min ye terroriste ka ɲɛmɔgɔ ye an b'ale fana cancan yan k'ale cancan bɛrɛbɛrɛ n'an bɔra o bɛɛ la an b'a laban ni denkolon ninnu ye komi aw b'a kalama cogo min na n'an bɛ video laban an bɛ fasoden jugu k'olu cancan o ye an taabolo ye waati bɛɛ n'an bɛ video laban dɔrɔn fasoden jugu an bɛ kulusi bɔ olu la ka dolokiw bɔ o la i y'a faamuya la centre min bɛ ne yɛrɛ camancɛ la ka u k'u lamaga kosɛbɛ comme ça olu dɔw b'u nɛ minɛ quoi tiseri an b'ale cancan buba sumaworo ale bɛ kasi la an b'ale fana cancan video laban na voilà nin de y'an sigi kunba ye ne balimaw an bɛ musobaw ka musoba fo Baculi a tun bɛ Kucala mara fana la min ye malo tulu i y'a faamuya b'a la farini makoroni a sugu bɛɛ lajɛlen k'a cɛ ka camion fa ka taa Kucalakaw dɛmɛ an b'a fɔ Baculi ma ko ani ce ani baraji ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka miɛn an kɔrɔ franchement fantanw bɛ ka lafiya bi fantanw bɛ ka dɛmɛ bi fantanw jigi sigilen don bi Baculi taa ni baara ye foyi t'i la an b'i kɔ fo saya ni ma tiɲɛ bila anw t'i bila Baculi ɲa voilà o y'o yɔrɔ ye ne balimaw an sigi kun an bɛ don o kɔnɔ sisan min ye comment ça s'appelle terroriste ka ɲɛmɔgɔba ye n'o ye comment ça s'appelle Bilal Ag i y'a faamuya b'a la Serif Bilal Ag Serif ale de bɔra ka kule ko min ye o ka marifa ye k'a banna pewu o ka kisɛ banna pewu se t'u ye dabali t'u ye Asimi ye kɛlɛ gagné Asimi ye olu mago sa terroriste ka ɲɛmɔgɔba min ye sema terroriste ka ɲɛmɔgɔba ye a bɔra ka foronto ko se foyi t'u ye bi k'u dɛsɛra u binna u halakira Asimi y'u mago sa a ko ale bɛ wele bila i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu olu k'olu pousser k'u bila kɛlɛ in na n'o ye tɔgɔfɔbali ninnu ye mɔgɔ minnu olu pousser k'u ka nin kɛlɛ in kɛ a y'a dama kasi olu la k'u ka marifa banna u ka kisɛ banna mobili tɛ yen tuguni essence tɛ yen tuguni se foyi to olu ye a ko mɔgɔ minnu olu pousser k'u ka Mali ci k'u mago bɛ kɛlɛkɛminɛnw na dɛ o ye u ka patron wele u ka patron m'u bo viser u ka patron hali k'u ka appel ta ma kɛ nkalon kɔ filɛ nin malo ni ta tiɲɛ mɔgɔ minnu ye jugusago den ninnu pousser k'u k'an faso ci k'an faso jeni k'an balimaw faga bi min ye Bilal Ag Serif a bɛ k'olu wele bi a bɛ k'a ka ɲɛmɔgɔba wele a bɛ k'a ka ala wele bi o bannen don ka Bilal Ag Serif ka appel ta parce que mɔgɔ minnu olu pousser k'u ka Mali ci olu yɛrɛ k'u bɛ tasuma la se foyi tɛ olu ye bi olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini bi olu ta tiɲɛna Bilal Ag Serif o bɛ dɛmɛ cogo jumɛn o bɛ ka appel ta cogo jumɛn la question est là juguya ani fɛnnabɔnɔdenya a kɔ de filɛ nin ye
mais an bɛ koda aw kan garankɛ ma min da bagolo kan Turotsu ka ɲɛmɔgɔ ba ale de filɛ nin ye i jɔ n ka photo yira aw la a photo bɛ n kun yan ale de bɛ foronto la bi ko solution tɛ yen dɛ ko Ameriki ni tɔgɔfɔbali no ale de filɛ nin ye lagasa in de filɛ nin ye kuna kulela ka kasi ka fan bɛɛ kɛ so ni makɔnɛ ka bo fara ko moyen tɛ yen tuguni ko moyen tɛ yen ko Asimi ye kɛlɛ gagné ko maa si tɛ se Asimi ma ko Asimi olu fantanya k'u bantanya k'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni k'u ta tiɲɛ k'u dɛmɛbagaw ka kɛlɛkɛminɛn bila ka na o bɛ kɛlɛkɛminɛn bila ka taa a bɛ taa min Asimi de bɛ yen o blindé min b'an bolo kuncili t'a ban avion min b'an bolo kuncili t'a ban aw bɛ taa min mɔgɔ minnu bɛ k'aw finance hali n'olu yɛrɛ taara fara aw kan bi n ye kali ala la ala min ka bon n ka kali ma an b'aw bɛɛ bɔ baara la a se bɛ an ye bi a minɛnw b'an bolo a sɔrɔsiw b'an bolo mɔgɔ minnu bɛ ka aw finance n ye kali ala la n'a bilala Mali ni olu cɛ n'an ma tɛmɛ n'u ye k'a fɔ ma ko Tumɔriya Mali ka bon bi ka tɛmɛ Europe jamana caman kan Mali a ka bon bi ka tɛmɛ Europe jamana caman kan Mali ni Russie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn bɛ Russie bolo a y'a dɔ di Mali ma e bɛ Mali kɛlɛ ka taa min tu peux pas vous êtes très petit min ye Turotsu ka ɲɛmɔgɔba ye i jɔ an ka Mas kumakan k'a la an ka Dj Mas kumakan k'a la a y'a lamɛn dɛ Turotsu ka ɲɛmɔgɔba solution tɛ yen a ye Mas lamɛn ko k'u ka marifa banna ko marifakisɛ de banna olu fɛ yen u ladonn'u la a da de y'a fɔ o tɛ kelen k'u bɛ diɲɛmaa wele ko au secours a ye na ɲ'a ma Amadu ko k'ale bolo t'o la koyi n'o ye Isa kɔni tɛ o Isa t'a mɛn o Isa t'a nin waati la a ka butigi kɔnɔ ale ko hali n'u kulela k'u dafara k'ale tɛ kuma u ko nafolo kasabi min ni olu kan ka munumunu n'a ye ka kɛlɛcɛw sara ka balo kɛ ka i b'a dɔn kɛlɛ ye wari de ko o wari fana banna o wari banna matériel min kan ka kɛ olu bolo k'u ka blessés ko olu soigner minnu bɛ an ye bula don minnu na dɔw sara caman banalen don olu bolo maintenant minnu banalen don u b'o furakɛ cogo di ko o furakɛli yɔrɔ fana tɛ yen k'olu ye kule bɔ ka diɲɛmaa wele ko diɲɛmaa ma kala don u ɲin na ka bɛn ni olu jaabi olu kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi u b'u yɛrɛ ye ɲininkali bɛ tɛnku a la ko yala ko a ka kɛlɛcɛ tɔ ka ca a b'a ko awɔ ko kɛlɛcɛ tɔ ka ca ko parce que olu sigiɲɔgɔn minnu bɛ jamana wɛrɛw la an kɛrɛfɛ k'olu bɛ ka na renfort la ka non foyi u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ tuguni u sigiɲɔgɔn minnu bɛ jamana wɛrɛ la an kɛrɛfɛ k'olu bɛ ka na renfort la an da fɛ donc ko kana fara olu non baara Mauritanie b'o la Algérie b'o la donc olu bɛ ka na Libye b'o la merci olu bɛ ka na fara u kan ka ɲɛsin anw ka jamana ma donc ko min olu kɔni bɛ yɔrɔ min na i ko bi olu tun ka garantie ye MINUSMA de ye MINUSMA ka kɛ accord garantie ye ko MINUSMA yɛrɛ ye a yɛrɛ sama ka bɔ o la donc olu ni armée malienne to ɲɔgɔn na armée malienne bɛ ka baara da olu kan bi marifakisɛ dɛsɛra logistique tɛ yen cɛw kɔni jɔlen b'u bolo voilà wari tɛ yen parce que wari de bɛ kɛlɛ kɛ vraiment an bɛ yiri de k'u kan voilà wari de bɛ kɛlɛ kɛ sira bɛ labila Madiba n'a ka cɛdenw ye sisan merci an bɛ yi k'u kan de voilà maa min ye nin fɔ ɲama a tɔgɔ de ye Bilal Akserif ne balimaw an bɛ Dj Masi an b'ale lajɔ yan aw yɛrɛ tulo b'a la baara banna pewu an bɛ dugawu de kɛ Asimi ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma n'a tun ma na a tɛ ɲɛnabɔ nin fiɲɛ bɔra min nin fiɲɛ d'u ma an ka sɔrɔsiw donna Kidali territoire bɛɛ kɛra an ta ye Turotsu ka ɲɛmɔgɔba a bɔra ka foronto ko minɛn t'u bolo ko wari t'u bolo ko hali k'u ka banabagatɔ ko k'u furakɛ ko MINUSMA bann'u la bi Faransi bann'u la Ameriki bann'u la olu minnu kɛra sababu ye k'olu pousser k'u bila Mali la ko o bɛɛ banna olu la bi ko solution tɛ yen u bɛ ka kuma min fana fara kan k'olu dɛmɛbagaw bɛ bɔ Algérie ni Mauritanie ka na bɛɛ k'i hakili sigi ko mɔgɔ min yirana mɔden foyi tɛ yen nin kɛlɛ in banna pewu walahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye foyi tɛ se Mali la bi tapasi dɔrɔn don u jɛɲɔgɔn minnu bɛ Algérie ni Mauritanie o tɛ dɛ hali ni Algérie bɛɛ farala kan bi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma an bɛ bula don a bɛɛ la bilahi minɛn b'an bolo bi n'an ye miseli fili ka taa jamana fɛn fɛn a bɛ ci a minɛn b'an bolo bi u jɛɲɔgɔnw tɛ dɛ Algérie Mauritanie bɛɛ ka fara Sema Turotsu kan k'u ɲɛsin Mali ma
bilahi Mali bɛ tɛmɛ n'u bɛɛ ye a se b'an ɲɛ bi a cɛw b'an bolo a minɛnw b'an bolo a président b'an ka jamana kunna bi an bɛ siran mun de ɲɛ Asimi wallahi an b'i fɛ fo saya Asimi an b'i kɔ fo lahara ni tuma na Mali tun tɛ se ka danbe kɔnɔ ni tuma na Mali tun tɛ jɔ ni tuma na an ka nafolo sonyɛni tun tɛ ban ni tuma na Sema Ture so tun bɛ Mali jɛni ni tuma na bi tun tɛ Mali sɔrɔ ye Samba sɔrɔ ye Maliyɛn bɛɛ faga ka ban Mali territoire tɛ yen bi min ma kan ta aw yɛrɛ tulo b'a la Turusiw ka ɲɛmɔgɔba ko marifa tɛ yen ko kisɛ tɛ yen ko blindé tɛ yen c'est que fɛn fɛn ye kɛlɛkɛminɛn ye a t'u bolo bi wari fana tɛ yen o bɛ taa min ni part baara banna pewu kɛlɛ tɛ taa financement kɔ kɛlɛ tɛ taa musaka kɔ kɛlɛ tɛ taa i y'a faamuya b'a la wari kɔ nin bɛɛ tɛ Sema Turusiw bolo baara ma ban wari t'u bolo minɛn t'u bolo kɛlɛkɛcɛ t'u bolo mobili t'u bolo foyi foyi tɛ yen c'est fini terminé si kuma fɛn fɛn bɛ fɔ nin bɛɛ kɔfɛ a ye t'aw mago la Mali kɛra an ta ye an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali kɔnɔ n ye n kali Ala la Kidali minɛna Kidali contrôle bɛɛ b'an bolo bi Anfis Agorlov i y'a faamuya b'a la Tɛselit min ye Kidali bɛ camancɛ de la bi Kidali an ka sɔrɔsiw y'a bɛɛ lamini minɛn tɛ don minɛn tɛ bɔ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a bɛ taa min Kidali kɛra Mali ta ye a ye nin sɛbɛn aw ka bila yen nɔ an ye Kidali minɛ Kidali contrôle bɛɛ b'an bolo Kidali aéroport wo Kidali donda wo Kidali kɔfɛla o ɲɛfɛla o a kɛrɛ a baɲa a bɛɛ minɛnen don bi foyi tɛ se ka kɛ Mali la bi jigitugu masa ni tuma na an tɛ lafiya Asimi Goïta o de la ni ne ye vidéomaniw ye an tɛ Asimi dɛmɛ tuguni an mago t'a la an ka mɔgɔ taara kaso la i tɛ ka Asimi dɛmɛ dɛ i bɛ k'i yɛrɛ de dɛmɛ i tɛ ka kɛlɛ kɛ Asimi dɛ i bɛ ka kɛlɛ kɛ i fa n'i ba n'i ka jamana de e don e tɛ o anw taara ka ban pewu e don e tɛ o Mali jɔra ka ban pewu mɔgɔw tɛ Asimi ko k'a cɛ ka ɲi dɛ kɛwale min b'a la e vidéomani min fana ye sanga sɔrɔ Asimi tɔgɔ min bɛ ka bɔ i da kɔnɔ ni Asimi tɔgɔ bila bi mɔgɔ fila t'i lamɛn Asimi taa ni baara ye k'a fɔ aw ye Turusi banna Mali kɔnɔ pewu Mali territoire bɛɛ récupéré la kɛlɛ bɛ kɛ ni musaka de musaka tɛ Turusiw bolo bi kɛlɛ bɛ kɛ ni minɛn de minɛn tɛ Turusiw bolo bi u yɛrɛ da baara de y'a fɔ ko MINUSMA banna olu la Faransi banna olu la Amérique banna olu la se foyi tɛ olu ye bi baara ma ban wa ne balimaw kɛlɛ jiginna so walima a ma jigin so kɛlɛ banna pewu fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye fanga tɛ dan kelen Maliba kɛra anw ta ye Asimi Goïta miyanka den halala muso ɲuman den ni muso sabalila furu kɔnɔ n'a den bilala fɛn fɛn kunna a b'a ɲɛnabɔ ni muso sabalila furu kɔnɔ a bɛ waliju bange a bɛ den barikama wolo a bɛ den nafama wolo mais ni muso ma sabali furu kɔnɔ a bɛ den fɛn fɛn wolo a bɛ kɛ tori de ye hali n'i y'a ta ka bila sanfɛ a bɛ bin Asimi i ba sabalila furu kɔnɔ faso dir'i ma bi i ye faso jɔ faso kalifalila bi baara bɛ ka k'a kɛcogo la san 10 kɔ i y'a faamuya b'a la hali anw ka avion tun tɛ se ka tɛmɛ Kidali kun na bi Kidali bɛɛ kɛra an ta ye grâce à toi k'a fɔ aw ye ko kɛlɛ banna dɛ mɔgɔ minnu b'a la Kidali ma minɛ Kidali bɛ tan o y'aw kungo a bolo Kidali bɛɛ lajɛlen b'an ka sɔrɔsiw bolo bi a contrôle bɛɛ b'an ka sɔrɔsiw bolo MINUSMA tɔ ye dɔrɔn k'u ka minɛni cɛ ka taa MINUSMA yɛrɛ bɛ baara banna sa se tɛ MINUSMA ye se tɛ Turusiw ye se t'u dɛmɛbagaw ye a bɛɛ barika banna a bɛɛ jigitugu masa on n'en s'en bi qu'à toi ale tɛ kuma o i bɛ bo fɔra ka dɛsɛ a tulo t'i la a nana kun min kama a b'o baara de kɛ i bɛ bo fɔra ka dɛsɛ ale tulo t'i la o i m'ale tɛ kuma ne parle pas ni ye kumakɛlaba ye dɔrɔn barika de t'a la ni ye den kɛ ni ye i y'a faamuya b'a la bo fɔra barika de t'a la ale tɛ kuma o a tɛ kuma dɛ a bɛ san 1 kɛ a tɛ kuma a bɛ kalo joli kɛ ale bɛ baara de kɛ
an ye torosi bɛɛ faga ka ban pewu ka torosi k'u fantanya k'u banta k'u ka minɛn bɛɛ jeni dɛmɛ min tun bɛ k'u ye Sogɛli ko ko dɛmɛ an tun bɛ wari min d'u ma o bɛɛ tigɛra se foyi t'u ye u dɛmɛbagaw fana tɛ ka wari d'u ma bi c'est fini i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa i bɛ t'i kun fara kogo kun wa barika bannen den ninnu k'an ka jamana tila depuis 2000 baara banna Asimi an ka taa n'a ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Isaka Sidibe IBK ka assemblée président kɔrɔ ale ni Bavieux Touré u bɛ kasi la kasobonba la yen dɛ u bɛ kasi sugu bɛɛ la kasobonba la kunu o ye ci bila an ka kiiritigɛlaw ma ko olu bɛ fɛ ka fiɲɛ sama ko bɛ fɛ ka bɔ kɛnɛma mais ko 200,000 de se b'olu ye ko an ka kiiritigɛlaw ka ɲɛ olu ma i y'a faamuya b'a la u bɛ 200,000 di an ka kiiritigɛlaw ma walasa o bɛ se ka liberté sɔrɔ cogo min na 200,000 an ka kiiritigɛlaw ko k'a bada hali n'u ye 1 milliard di k'o tɛ bila parce que u ye 17 milliards de détourné Isaka Sidibe ani Bavieux u minɛna kun min na 17 milliards o de tununa u ka cakɛda la a 17 milliards n'a ko k'a bɛ taa 200,000 de di mɔgɔ ma ko aw ka bɔ kɛnɛma ni ninnu bɔra u bɛ boli aw ka n'u bila dɛ 200,000 c'est trop petit 200,000 ka dɔgɔ 200,000 ka dɔgɔ o y'o hakilina de ta ka ɲɛsin Mamadu Kasonge ma k'olu bɛ 200,000 di Mamadu Kasonge ma walasa olu bɛ se ka taa fiɲɛ ɲɛnama sama cogo min na u ka bɔ bo kasa la u ka bɔ kasow la ko liberté ka d'u ma 200,000 aw ye comment ça s'appelle 17 milliards de détournés 17 milliards détournés par Isaka Sidibe vous venez de dire que 200,000 Jubi a ka n'o bila dɛ 200,000 a kana minɛ dɛ a y'u to yen n'u sɛgɛnna o bɛ 1 milliard fana proposé a y'u ta kɔnɔ n'u ye dɔɔnin kɛ o bɛ 2 milliards proposé a wari in bɛ yen a ma dun o nin bɛɛ bɛ se ka dun wa nin bɛɛ tɛ se ka dun tɛ a y'u ta kɔnɔ ye don o don k'u can o bɛ na 1 milliard proposé n'o y'o fana proposé a kɔnɔ minɛ dɛ a y'u ta kɔnɔ k'u can o bɛ na 2 milliards fana proposé a kana bɛɛ minɛ n'u sera 10 milliards ma a bɛ sɔrɔ ka liberté d'u ma aw tun bolo ko nin bɛɛ tɛ ban aw bɛ sa fanga de la ka ninnu ta k'u k'an ka ɲɛmɔgɔ ye u ma miiri ni anw ka kɛnɛya ye u ma miiri n'anw ka lakana ye u ma miiri n'anw ka dunkafa ye u ma miiri n'anw ka kalanko ye u ma miiri n'anw ka baarako ye mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100,000 nirɔ ta ka dun a ma ban bi n'aw denw ɲininkara bi k'u faw bɛ min u b'a fɔ kabila ma k'u faw bɛ kaso la mun y'aw faw lata kaso la suɲɛni hali n'aw ye wari in bɛɛ sara bi aw kɛra ɲuguntanfɛn ye kabila la hali n'aw bɔra kaso la bi aw danbe tiɲɛna pewu Isaka Sidibe Bavieux Touré k'olu bɛ 200,000 ko ninnu bolo k'aw ye lagalagatɔ de ye quoi ka nin nafoloba in bɛɛ suɲɛ k'aw bɛ n'aw jɔ anw ma k'aw bɛ 200,000 di anw ma k'aw bɛ bɔ kɛnɛma hali n'aw ye 5 milliards di bi aw tɛ bila kaso ka jugu dɛ kaso ka jugu kaso bɛ mɔgɔ danbe bɔ a la kaso bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ kaso bɛ mɔgɔ nagasi bana jugu fura ye fura jugu ye aw y'u ta kɔnɔ k'u can don o don k'u lamaga bilahi o bɛ 1 milliard proposé o ye nin hakilina de ta ka ɲɛsin an ka kiiritigɛla Mamadu Kasonge ka ca ale b'a ka baara dɔn wari t'ale bɔ a ja kan k'e bɛ wari fitinin Mamadu Kasonge ɲɛ t'a la silamɛ don nɔrɔ b'a la ka bɔ hakili ma olu wari t'olu bɔ u ja kan o Mamadu Kasonge olu b'u faso fɛ danbe b'u la silamɛw don o bɛ sali o bɛ sun cɛkɔrɔba dati ba ni ala jugu ninnu de y'u denw ka avenir tiɲɛ ka jamana sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ waati min na Ogo Sago Munduru Jurɔ bɛ ka jɛni u balimaw bɛ ka sa olu bɛ k'an ka nafolo suɲɛ ka assemblée kɛ kapɔti marayɔrɔ ka assemblée kɛ jɛnɛyɔrɔ ye i y'a faamuya b'a la k'an faso danbe bɔ a la a y'u to kaso la ne tɛ président ye o sinon n bɛ ninnu bila ka taa foro de la Isaka Sidibe k'an jɔ o kun na c'est-à-dire que n b'u lawuli k'u lakunu depuis 7 heures k'u bila foro la u bɛ biri foro la fo 17 heures n jɔlen b'u kun na ni gagné
ni gagné million kɛmɛ fila aw ye 17 milliards suɲa aw ma ha tilankɛ di aw ma a bɛna du ko million kɛmɛ fila ko an k'o minɛ k'aw ka bɔ kɛnɛ ma danga de b'an kɔ wa ni ninnu bilala bi ɲɛ kali ala la i y'a faamuya b'a la o bɛ don tu kɔnɔ fo Côte d'Ivoire ni ninnu bilala bi o bɛ don tu kɔnɔ fo Côte d'Ivoire a kan'u bila dɛ million kɛmɛ fila ka sake a ye million kɛmɛ fila in fana minɛ quoi a solution de ye dɛ ni sake ni minɛ i k'a bila i da kɔnɔ o ka fisa ni da lankolon ye a ye million kɛmɛ fila a y'a f'u ma ko a ye million kɛmɛ fila in di n'o y'o di waati min na a b'o minɛ komi Worozu ta kɛra cogo min na Worozu ko 1 million k'a b'o di ko pour que ale ka liberté sɔrɔ 1 million dira hali bi Worozu bɛ yen ninnu fana ta a ye k'o cogo la million kɛmɛ fila a y'o minɛ fɔlɔ n'o sɔrɔla tɛgɛ kɔnɔ a bɛ sɔrɔ k'o bila an ka kɛsi kɔnɔ i y'a faamuya k'u to kaso la tuguni o bɛ tila ka dɔwɛrɛ proposé o k'a firi ala jugu bana jugu fura ye fura jugu ye bonya tɛ sijɛ ye bonya ye kɛwale de ye ninnu de anw ta tiɲɛ k'anw fantanya k'anw bantanya k'an danbe bɔ an na i bɛ ne kɛ président bɛ ninnu bɛɛ faga ninnu man ka taa kaso la 17 milliards i b'a da dugu ma fo sankolo a bɛ se k'a kɛ biriki ye fo sankolo la a bɛ se 17 milliards u y'a bɛɛ don dulɔ la ka taa wari su don wari ka taa bila dugukolo duguma ninnu de y'a kɛ mɛ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ka mɔgɔw tɔɲɔ k'aw ka lafiya a tɛ kɔrɔbɔ dɛ ka sɔn kɛ kan'u bila kana hinɛw la maliyɛn bɛɛ ka laɲini nin de u ka sa kaso la bana jugu fura ye fura jugu ye k'a firi ala jugu ma a firiw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna comment ça s'appelle politiciens de wulila bi ko Asimi ninnu dɛsɛra ko ka terrainbolilaw sara tiɲɛ t'a kuma la dɛ tiɲɛ t'a la mɔgɔ o mɔgɔ b'a kuma fɔ aw ye a ye ta ka bɔ a kɛrɛfɛ k'a firi don parce que Asimi bɛ ka baara min kɛ a bɛnnen tɛ olu ma i y'a faamuya o la san 30 ni kɔ politiciens ma se k'anw ka terrain lawuli politiciens ma se ka i y'a faamuya b'a la terrain ko bila araye sanfɛ u ma se ka Mali terrain lawuli o y'anw ka terrain ko ban pewu k'anw ka terrain sira k'a bɛɛ feere bi Asimi terrain lawuli o hasidiya ni o ɲangodenya ko Asimi dɛsɛra ka terrainbolilaw sara nkalonfin tiɲɛ t'a la terrainbolilaw ka sara i y'a faamuya b'a la a ye retard ta i y'a faamuya b'a la ni heure 2 ɲɔgɔn de heure 2 ɲɔgɔn a tɛ tɛmɛ o kan dɛ tile 1 tɛ tile 2 tɛ dɛ heure 2 ɲɔgɔn politiciens tulo dara o de kan ko b'o ta k'o kɛ wasoko ye ko b'o ta ko ka nin fanga mankutu tiɲɛ nin fanga in senna samara ka fisa ni aw ye nin fanga in su a ka fisa n'aw ɲɛnama ye ewa n'a ye nin kuma mɛn mɔgɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ a ye ta ka bɔ a kɛrɛfɛ fasoden jugu don a tigilamɔgɔ bɛ fɛ ka fanga ne y'o de fɔ en tant que Asimi bɛ ka baara ɲuman kɛ aw bɛ kɛ anw bolo ɲuguntan fɛn ye en tant que Asimi bɛ ka terrain lawuli en tant que Asimi bɛ ka avion san en tant que Kidali bɛ ka bɔ bolo la politicien aw ni samiya bo de ye kelen ye anw bolo quoi samiya bo hali a ka fisa ni aw ye Asimi bɛ ka tɔgɔ duman ni kunkɔrɔta min sɔrɔ ko bɛ n'a jɔ ka terrain wulila dɛ mais terrain baarakɛlaw olu dɛsɛra ka sara nkalonfin terrain baarakɛla bɛɛ bɛ ka sara bilahi gɛlɛya bɛ yen dɛ mais an bɛ ka baarakɛla bɛɛ sara baarakɛla tɛ yen min ka juru b'an na bi a tɛ yen ala barika la baarakɛla tɛ yen bi min ka juru bɛ an na o ye nin nkalonfin de tigɛ tiɲɛ t'a la race balayira de l'homme tranquille depuis Paris tiɲɛ t'a kuma la dɛ a kuma mana f'u ye t'i mago la tiɲɛ tɛ juguya don hasidiya don tiɲɛ t'a la tiɲɛ t'a la dɛ olu dɛsɛra ka terrain lawuli Asimi ye terrain lawuli solution tɛ yen o bɛ fɛ ka cɛ tɔgɔ tiɲɛ mais Asimi tɔgɔ tɛ tiɲɛ yan parce que baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ terrain bolilaw ka sara a ye retard ta dɔɔni même pas heure 2 o tulo dara o kan dɔrɔn o taara ko kalo 3 ko terrain bolilaw ma se ka sara zubi hali n'u ma se ka sara terrain ye san joli kɛ n'a ma se ka wuli san 10 ni kɔ terrain ma se ka wuli san 30 ni kɔ terrain ma se ka wuli terrain wulila bi ka terrain to bolila baarakɛlaw bɛ sara n ko terrain bɛ wari de ladon a bɛ wari de ladon mais hasididenya bolo wallahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen o yɔrɔ tun ye nkalon de ye n'a y'a kuma bɛ mɔgɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ a ye t'aw mago la tiɲɛ t'a la dɛ terrainbolila bɛɛ bɛ k'a ka sara sɔrɔ a bɛɛ ka sara bɛ ka d'a ma a bɛɛ bɛ ka sara cogo la i y'a fɔ hali ne min filɛ kalo dɔ la an ka sara bɛ na retard la o an ka sara bɛ a bɛ na tile 1 retard la walima tile 2 retard la olu tɛ kojugu ye o ça arrive
baara kan ka kɛ don min na n'a bɛnna samedi ma walima n'a bɛnna feriye ma sara bɛna retard la tɛrɛw ta k'u b'u jɔ n'o ye u dɛsɛra ka tɛrɛnbolilaw sara hali n'an dɛsɛra k'u sara jɔn bɛ d'aw la tuguni jɔn bɛ d'aw la tuguni jɔn bɛ kɛ aw fɛ jɔn b'aw kumakan ta ka baara kɛ n'a ye aw kɛra anw bolo ɲuguntanfɛn de ye hali n'anw dɛsɛra ka tɛrɛnbolilaw sara bi aw su ka fisa n'aw ɲɛnamaw ye sabu aw tɛ don da la tuguni ka politisiyɛn aw de y'anw faga aw de ye mali ci aw de y'an ka nafolo buruja nafolo bɛ buruja don min na aw minnu filɛ kule la aw si ma démissionné ka fantanw dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ faso aw si ma démissionné parce que aw tun b'aw ta sɔrɔ n'aw nana aw jɔ anw da la bi k'anw dɛsɛra ka tɛrɛnbolila sara hali n'an ye tɛrɛnbolilaw da k'u kan tigɛ aw ka mun b'a la mɔgɔ mago b'aw la honte an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna kadiri mɔgɔw la kadiri mɔgɔw olu fana bɔra panpan na u taara ɲɔgɔn ye ko faut que Asimi ka don fɔ olu ye élection bɛ kɛ don min na ala n ko denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini bilahi ni ta tiɲɛ sira mɔgɔninfin ma i bɛ sɔn ko bɛɛ ma walahi bilahi suma walahi ala min tɔgɔ ye ko hali n'an taara élection na hali aw ka wulu a tɛ voter aw ye politiciens n'an taara élection na hali ni aw denw n'aw musow votera aw ye aw k'a fɔ ne ma ko t'u mɔriya aw ɲugun bɛ bɛɛ la a kadiri mɔgɔw taara ɲɔgɔn ye ko faut que Asimi ka don de fɔ olu ye élection bɛ kɛ don min na ni Asimi ma don fɔ olu ye olu bɛ muruti aw bɛ muruti aw bɛ taa min jamana kɔnɔ densité min bɛ aw fɛ jama t'aw kɔ sanga t'aw la dawula tɛ aw la barika tɛ aw la aw kɛra juguw sago ye aw bɛ taa min n'an taara élection na bi Asimi de bɛ gagner ni date dira bi Asimi de bɛ tɛmɛ ale de ye maliyɛnw furakɛ ale de ye maliyɛnw ka wari kɔlɔsi maliyɛnw ka wari ale de y'a kɛ a kɛ cogo la aw bɛ taa min mais ni danga bɛ mɔgɔninfin kɔ i bɛ sɔn ko bɛɛ ma ne y'a fɔ k'aw ka politiki bila aw ka taa baara wɛrɛ ɲɛɲini aw ka taa sɛnɛ kɛ walima aw ka taa tunga la an tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke mɔgɔ tɔɲɔbaga k'i ka kɛ a fɛ a ma nɔgɔ dɛ hali n'i ye bagan tɔɲɔ n'a ye a bɛ boli n'i ye bagan tɔɲɔ n'a ye i y'a faamuya a b'a sen fa kɔ anw tɛna kɛ aw fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke ani kafiri ninnu taara ɲɔgɔn ye ko faut que élection ka kɛ élection tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini date tɛ di bi a tɛ di sini Asimi bɛ sa fanga la wa cɛ tɛ aw la min bɛ se ka bɔ kare kɔnɔ a cɛ tɛ yen a cɛ tɛ aw la min bɛ se ka mɔgɔ tan labɔ a tɛ yen a cɛ tɛ aw la min bɛ se ka hali ne yɛrɛ bɔ n place la a tɛ yen an tɛ taa élection na dɛ an bɛ taa denkundi de la élection joli kɛra Mali kɔnɔ a ye Mali jɔ wa élection joli kɛra Mali kɔnɔ a ye Mali ci de a ma Mali jɔ Mali problème tɛ élection ko ye Mali problème tun ye mɔgɔ ko de ye an ye mɔgɔ sɔrɔ an bɛ taa mun élection la on n'est pas besoin de élection n'a y'a sɔrɔ aw ta ye jamana ko de a ye micro territoire ta a ka jamana kɔnɔdenw ɲininka a ye micro territoire ta aw b'a la ko an ka taa élection na mɔgɔ minnu kama aw ka micro territoire ta k'olu ɲininka n'olu fɛla ye élection ko ye aw bɛ na ye o zube a kadiri mɔgɔ taara ɲɔgɔn ye ko faut que Asimi ka date di olu ma anw y'a fɔ yan ko date tɛ di tuguni date tɛ di an tɛ taa élection na ni min bɛ sa i bɛ sa ni min bɛ taa baara wɛrɛ ɲɛɲini i bɛ taa ɲɛɲini anw ka impôt tɛ dun ten tuguni dɛ c'est fini terminé si kan an ka impôt ta ka dun ten bilahi fo an da jɔlen ma pa paga tɛ dun tan aw bɛ taa baara wɛrɛ de kɛ k'a firi ala jugu bɔnɛ ma wolo a bɛ zonden a bɛ hɔrɔn kolon jamana in cira aw de tile la jamana in barika banna aw de tile la jamanadenw tɔɲɔna aw de tile la jamanadenw sara aw de tile la jamana in jenina aw de tile la bi aw kana ko an ka taa élection na komi maloya tɛ hɔrɔn faga tuguni kɔ sinon aw da kan ka ye Mali ko la bi aw da kan ka ye Mali ko la bi mais denmisɛnnin karakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini danga min bɛ aw kɔ a bɛ ku aw la dɛ a y'aw da bɔ anw ka Mali ko la an t'aw fɛ bi an t'aw fɛ sini aw nɛgɛ t'an na tɔɔrɔ min bɛ an kan bi aw don filɛ ne ka Isaka Sidibe ta fɔ 17 milliards une personne détourner 17 milliards o ye min dɔnna dɛ 17 milliards a bɛ dumuni di mɔgɔ joli ma a bɛ sira joli dilan a bɛ baara di mɔgɔ joli ma a bɛ kɛnɛya joli sabati mais o don aw ma miiri n'anw ka gɛlɛya ye aw ma miiri n'anw ka tɔɔrɔ ye mais aw bɛ n'aw ɲangata anw da la ko an ka taa élection ko la élection joli kɛra Mali kɔnɔ élection kɛra Musa tile la Mali jɔra
élection kɛra comment s'appelle Alpha tile la Mali jɔra élection kɛra ATT tile la Mali jɔra élection kɛra Buwa tile la Mali cira de élection tɛ Mali élection ko tɛ élection ko tɛ mɔgɔ ko don mɔgɔ bɛ yen bi maa ɲɛnama ko don maa ɲɛnama sɔrɔla an tɛ taa élection na de n'a bɛ min kunna a bɛ i kunna an tɛ taa papaga la foyi a ye mɔgɔw tɔɲɔ sa n'an bɛ ka avancer a bɛ n'an senkɔrɔla ɲagasa anw ka bateau bɛ jɛnɛ i tɛ ninnu kumakan mɛn maliyɛnw bɛ saya i tɛ ninnu kumakan mɛn tɔɔrɔ bɛ jamana sɔrɔ i tɛ ninnu ka annonce i t'u ka communiqué i t'u ka foyi ye mɛ u da bɛ anw ka u nata dalen bɛ anw ka impôt kan sanga ni waati bɛɛ élection kɛ kun ye de olu kana fanga la jɔn bɛ da o la tuguni kara ye hata ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Bubu Mabel ko a ye kuma min fɔ a tɔgɔ énergie mɔgɔ ma ko a kuma ko tiɲɛ tɛ ko essence bɛ ka suɲa ka donna ta bɔra tan ko Bubu Mabel y'o kuma min fɔ ko kuma ma kɛ tiɲɛ ye k'olu bɛ plainte de Bubu Mabel kama ne bɛ min fɔ énergie mɔgɔw ye mɔgɔ kelen ma nin fɔ dɛ wallahi Mali courant ko foyi ma tiɲɛ ni nin suɲɛni tɛ an b'a fɔ yan an bɛ taa fɔ lahara wallahi fɛn min da ka di aw la a ye Bubu Mabel wele aw ka bɛn a kan mais plainte ko in t'a ɲɛnabɔ dɛ ka to ka plainte de mɔgɔw kama a tɛ marché yan dɛ a ye faso jɔlaw to k'u faso jɔ n'aw sɔn tun tɛ Bubu Mabel kelen ma fɔ ne y'a fɔ yan ha Kiliman Danbele filɛ Mali kɔnɔ a y'a fɔ ye mɔgɔ caman de bɛ ka nin fɔ a bɛ k'an ka gasoil suɲa hali sini a bɛ fɔ hali sini an b'a fɔ yan foyi ma kurantigɛ caya Mali kɔnɔ ni suɲɛni tɛ foyi ma kurantigɛ caya Mali kɔnɔ ni gasoil suɲɛ tɛ ani y'u sɔnkolon fɔ an bɛna taa plainte de galon dara na mais pour ka kuran bɛ ka tigɛ dinu mun de ye kurantigɛ in caya o bɛ k'an ka gasoil de suɲa a bɛɛ ye sonden ras bala ira de l'homme tranquille depuis Paris ni taara nin kaso la n taara Ala ka kaso de la ni donna nin kaso la nin ye Ala ka kaso de o bɛ gasoil suɲa u mago tɛ maliyɛndenw ka kuranko la hali sini an b'a fɔ yan dɛ a ko Bubu Mabel ye nin kuma in fɔ tiɲɛ t'a la hali an k'a kɛ tiɲɛ kana Bubu Mabel ka kuma in fili ka y'o la mais aw jogo tɛ yan aw sɔn tɛ suɲɛni ye mun de ye Mali kuranko nagasi matériel dɔrɔn tɛ o gasoil de bɛ suɲa fo ka dama tɛmɛ gasoil bɛ suɲa hali n'an taara lahara an bɛ segin nin kumakan kan yan voilà ne kɔni bɛ min fɔ Asimi ye kana to i ka vidéo mani bɛɛ ka taa kaso la dɛ Bubu Mabel jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la kosɛbɛ Bubu Mabel a jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la kosɛbɛ kana to i ka vidéo mani bɛɛ ka taa kaso la dɛ n'u taara kaso la i laban nɛgɛ bɛ b'o la Ɲangi ninnu t'an b'o faamuya parce que Ɲangi ta fan t'ale la ne yɛrɛ tɛna kɛ Ɲangi fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke Ɲangi n tɛna k'a fɛ parce que a ɲɔgɔn kalabanci tɛ yen olu bɛ balo nin de la mais min ye c'est que mɔgɔninfin Bubu Mabel ninnu filɛ quoi walahi a kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ min fana don a bɛ hinɛ quoi n'a jɛra an b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ hinɛ a kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ jugu tɛ mais Ɲangi ninnu ye mɔgɔ jugu de olu ta tɛ Mali ko ye olu bɛ dɔɔni de sɔrɔ sinon a ye Burujali min da nin fanga ka dan ba la a kana sɔn Bubu Mabel ka taa kaso la a jɔyɔrɔ ka bon Mali ko la kosɛbɛ a ye kuma min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ énergie baarakɛlaw zonw don courant suɲɛnaw don gasoil suɲɛnaw don kuma fa n'a ba filɛ n'a ye Bubu Mabel lataa kaso la an b'aw cancan yan papaga tɛ bɔ a la wa an bɛ taa ka dossier ɲini dɛ bilahi an bɛ taa ka dossier ɲini ne y'a fɔ yan ko Asimi kan ka c'est que baarakɛla minnu bɛ yen k'a bɛɛ bila ka taa chômage la ka mɔgɔ kuraw ta bilahi sinon nin kurantigɛ tɛ ban a bɛ zon o bɛ balo nin de la depuis fɛtɛlɛba tile o bɛ nin de dɔn o bɛ nin de kɔnɔ kana sɔn i ka mɔgɔ ka taa kaso la Asimi Bubu Mabel an ka soutien bi an ka dɛmɛ b'i ye i ma kuma i c'est que i ma nkalon tigɛ i ye kuma min fɔ i ye tiɲɛ de fɔ essence bɛ suɲɛ bi a bɛ suɲɛ sini gasoil bɛ suɲɛ bi a bɛ suɲɛ sini maa kelen ma nin fɔ dɛ wa kuma fɔli ma daminɛ Bubu Mabel la Kiliman y'a fɔ hɔrɔn o don a ye mun kɛ Kiliman la a ye mun kɛ Kiliman Danbele la hali ni fili yera mɔgɔw ka kuma la olu k'u ka ɲɔgɔn wele ka taa kuma ɲɔgɔn fɛ karisa ye nin fɔ tiɲɛ tɛ a tigi b'a fɔ bon a ye yafa ma an ka nin ko in arranger ten parce que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'an ye ɲɔgɔn don kaso la jamana bɛ jɔ wa n'an ye ɲɔgɔn don kaso la jamana bɛ jɔ wa den barika bannen tɛ ninnu olu bɛ se ka taa kaso la Arasibaci n'a ɲɔgɔnnaw comment s'appelle Ɲangi ninnu n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka taa kaso la kɛ mais Bubu Mabel ninnu bɛ ka jamana jɔ bi o jɔyɔrɔ fana ka bon a ye olu to yen dɛ
jagaseri o ka fisa wuli ka bɔ n sen kan a ye bumabɛl to yen a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a bɛ k'an ka adamaw dɛmɛ kosɛbɛ a bɛ ka faso in jɔ a y'a to yen ni nɔ t'a la a ma ban a ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ dɛ mɛ fɛn bɛɛ kasolataga de n'importe quoi bumabɛl an ka dɛmɛ bi ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye burkina faso n ka cɛ ne y'a fɔ yan ten ko kamera bɛ yen ni n y'o fɔ o bɛ digi sɛdɛri mɔgɔw la n'i kɔni ko kamera bɛ sanfɛ o ka go sɛdɛri mɔgɔw ye dɛ ne y'a fɔ yan ko foyi tɛ se ka dogo aw na tuguni a minɛn b'an bolo a dusu bɛ an na a cɛw bɛ an bolo an ye terroriste faga burkina a ka bon hakili ma burkina y'u susu o ko k'u bɛ don nizɛri abdramane tiani ale fana n'a ka kɛlɛkɛdenw jɔlen bɛ yen o fana y'u susu k'u b'u ɲɛsin mali ma mali fana y'u susu an y'u bɛɛ faga terroriste ko nin y'a bannen de pewu kamera de bɛ sanfɛ a ɲɛ bɛ terroriste la a bɛ komi ne sigilen filɛ yan mɛlɛkɛw bɛ nɔfɛ mɛ ɲɛ t'a la anw ni terroriste ta kɛra o de ye an ka drone bɛ sanfɛ mankan t'a la i y'a faamuya b'a la ji tɛ d'a ma to tɛ d'a ma a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina a kamera ɲɛ ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ye nin fɔ yan dɛ n'i ye nin fɔ sɛdɛri mɔgɔ bɛ na e kɔni ka nin kamera ko ye e kɔni ka nin kamera ko ye an ka lajɛ kamera in bɛ yeli kɛ dɛ a filɛ a y'a image lajɛ dɛ a lajɛ dɛ filɛ nin les vecteurs aériens prennent le relais et précisent le renseignement. Parce que une unité fantôme de l'armée burkinabé dans une mission de recherche de l'ennemi dans la zone des 3 frontières. Une opération qui a porté fruit. Ce jour 22 octobre dans l'après-midi, l'unité rend compte d'au moins une centaine de terroristes sous des arbres dans la zone de Gungam sur le territoire burkinabé. 15 km nord-est de Marcoy, les vecteurs aériens prennent le relais et précisent le renseignement. Ils observent effectivement de l'activité intense ennemie. Ils ciblent, verrouillent le cœur de cette base et frappent avec succès. Voilà. La blague à non, mais pas. Non, à tes cas, ça c'est fini. Terminé, c'est. Anyabou la bonne là. Nous nous massons avec le bon chocolat. Admet Fanabe. Donnez pas du coup quand Admet beaucoup. Voilà. Ce groupe est anéanti avec des explosions de munitions de terroristes. Voilà, on a vu la bolle là. On a vu la bolle là. Et que vous bolle chocolat. Café. Avec ça, ça a quoi? Ah bon? Les rescapés prennent la fuite et traversent la frontière, direction le Niger. Ils sont traqués pendant leur fuite vers le Niger par nos vecteurs qui feront la passe aux vecteurs nigériens dans une coordination parfaite. Les vecteurs nigériens prennent le relais et les suivent jusqu'à l'Élétan sur le territoire nigérien. Là, ils vont se camoufler sous 2 grands arbres, peine perdue. Ils seront frappés efficacement par les vecteurs amis du Niger jusqu'à destruction totale. Voilà, on a là. Burkina you Pendant ce temps, Burkina you susu au koko be boli kata Niger. Niger fana yu gushi. U be sarai. Nga che nin bara be bande nin kala be bande nin kali alala. Mina ba mbulu be aka. Mais anya be ela nyati awna. Olu be la ben fen sabati. Doroni be sanfɛ abe ku be photo ta. Anya bu bila ula. Abetami. Abeta yɔrɔ jumɛn? Taga yɔrɔ te. Ay ka ja lajɛ dɛ. Doroni de filɛ sanfɛ ku filmer nin cogo la. Image propre a jɛlɛ hali nɔgɔ t'a la. A lajɛ dɛ. Les unités d'assaut montent sur la position ennemie. Hali nɔgɔ t'a la. Abetami. Doroni ku bɛ filmer ka ɲa hali nɔgɔ t'a la.
ka sɔrɔ ka bɔmu jugu ka k'u bɛɛ faga nin ko in bɛ ban de nin kɛlɛ in bɛ ban de Burkina Mali Niger lafiya bɛ na hali a tɛ mɛn parce que terroriste ko banna pewu an y'u bɛɛ faga se foyi t'u ye bi wari yɛrɛ t'u kun tuguni moto tɛ yen foyi tɛ yen a b'a bila ala ka barika don Mali la ala ka barika don Burkina la ala ka barika don Niger la n'an y'u gosi n'u ko k'u bɛ taa Burkina b'u gosi n'u ko k'u bɛ taa Niger b'u gosi drone bɛ Niger drone bɛ Mali la drone bɛ Burkina taga yɔrɔ tɛ terroriste bolo tuguni a kɛr'u bolo donko ni donkoma ye o bɛ fɛ ka Mali bila ka boli ka taa Côte d'Ivoire sira tɛ yen o bɛ fɛ ka boli ka bɔ Burkina ka taa Côte d'Ivoire sira tɛ yen i tɛ se ka bɔ tuguni o bɛ camancɛ de la a kɛr'u bolo donko ni donkoma ye n'u y'a don ka taa ɲɛfɛ fa bɛ sa n'u y'a don ka taa kɔfɛ u ba bɛ sa n'u tora donbali ye u na lahara kɔlɔn jeni terroriste ta kɛra o de ye an bɛ k'o bɛɛ faga ka ban pewu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Tisséri an bɛ sɔrɔ ka laban ni Buba Fane komi nafa t'ale la ale bɛ to kɔfɛ an bɛ na Tisséri a ye Tisséri lamɛn dɛ. Salut Sam et Cham Kokoya. Juste pour k'a fille k'a foko fentenina. Seulement ça fait 1 mois il a décidé de message consulté quoi. Puis comme mes vacances là. Je suis actuellement en vacances, il y a à la Dje. Tambe boulot. Au dato pour conclure k'a fille de Rongo n'y a tadi. N'y a la fia. Pour l'instant, mais il n'y a rien de follow malikoina. Nene a fo ni be kuma na te famu dori yɛrɛ ta n'u y'a y'u ɲɛla tuma min na u hakili bɛ jigin na. Mais barika t'i la a bɛ faamuya cogo jumɛn a tɛ se ka faamuya. Ne ye fɛn o fɛn fɔ maliyɛnw ye a caman kɛra sara u y'a ye. Ni ne ko n ko ka vidéo mani ko nɔgɔya parce que ne b'a dɔn on est dans une guerre géopolitique ani puissance de bɛ ɲɔgɔn na an kelen o kelen ne an dɔnnen don an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ sɛbɛnnen don n'i bɛ mɔgɔ dɔn mun bɛ Nations Unies baara la ala kama vocal in ci a tigi ma ou bien i bɛ mɔgɔ dɔn minnu bɛ fɛn dɔn a domaine na n y'a ɲini fɛ ala kama vocal ci a tigi ma ni nkalon don a ka fɔ tout ce qu'on dit là c'est écrit n ye vidéo man dɔ ka vidéo ye 100 ans anw se ye fɛn o fɛn ye an y'a kɛ jamana in ye a surtout armée ani donso diɲɛ dugu tɛ yen n'an bɛ se ka taa kuma armée tɔgɔ la anw y'a kɛ an taara parlement européen na ka taa manifester an tɛ hala da dɔn ala ni lamini ninnu les élus d'origine malienne. Bon bɛ a ka vidéo jɔyan komi hors sujet don a b'i to nin sujet la a bɛ taa yan fɛ vidéo maniw hɛnɛ dɔrɔn de b'a dusukun na vidéo maniw hɛnɛ dɔrɔn de b'a dusukun na aw yɛrɛ y'a ka kuma daminɛ mɛn k'ale y'a makun ko n'a kumana k'a tɛ faamu parce que barika t'i la ne y'a fɔ ko ne y'i ko n'i kora kɔfɛ nɛnɛ b'i minɛ quoi ne ye e ko k'i sugu yira mɔgɔw la ka ban pewu parce que danbe tɛ e la i bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan e kumakan bɛ lamɛn cogo di ne y'a fɔ yan dɛ n ko ni n da ɲɛsin ma bilahi a b'i faga ni ne ye n da baara ɲɛsin ma a b'i bɔ baara la pewu e kɛra ɲuguntan fɛ e kɛra samiyɛbo ye e de bɔra yan k'a fɔ Umaru Jara i y'a faamuya bala le ministre de comment ça s'appelle le chef d'état-major k'a ma kuma bamanankan na k'a kumana français de la k'a mago tɛ maliyɛndenw na or que Jara kumana bamanankan na an nana n'o dalilu ye maliyɛnden bɛɛ c'est à dire bɛɛ tigɛr'i la a ye kumakan bɛ taa min i bɛ fɛn fɔ fɛn min ma k'i ɲɛna i bɛ fɛn fɔ fɛn min dalilu t'i bolo i bɛ fɛn fɔ i tɛ fɛn min maîtriser ka kuma i kun fɛ ten i ɲugun bɛ maliyɛn bɛɛ la bi a vidéo mani an minnu bɛ k'a can a ka ala deli ye bi an bɛɛ ka sa a ka ala deli ye bi an ka taa lahara a mana kuma bi dɔrɔn vidéo maniw n'a nana hali na c'est à dire n'a nana k'a bɛna kuma dɔ fɔ kuma yɛrɛ tɛ fɔ tuguni vidéo maniw i ma foyi y'a la fɔlɔ hali i dalen i ka dilan kan i bɛ sogo anw na k'i to sunɔgɔ la i bɛ sogo anw na ne y'a fɔ k'i da bɔ Mali ko la e ma don ko foyi de la ni ala ye barika don a la i ye ɲɛlɛnni sigi yan ka Mali danbe sigi yan ka fɛn bɛɛ sigi yan ala ma barika don a si la parce que i tɛrɛ man ɲi i ŋaniya man ɲi i ka jugu i ɲɔgɔn hasidi tɛ yen i t'i sen bɔ nin bɛɛ la i ye va-et-vient joli kɛ Mali la place nɔfɛ foyi mɔgɔ fɛn fɛn ye IBK dɛmɛ a bɛɛ ye fɛn sɔrɔ e ye IBK nɛni ka tila ka IBK dɛmɛ a pas paga parce que maa t'i fɛ i joli ma ka go t'i seri de tigi da jagɔrɔka bilahi e bɛ to i ka nettoyage la ye i kana i da bɔ ne y'a fɔ k'i ka jigin ka bɔ yen i ka taa nettoyage la Fanta Sise ye nin kangari kelen de da Fanta Sise yan
nko fantasy set na chigachi hali ka jigi ka boyi amma banga ne lame ate ne kaso la mala papier dati bana e ne fana ta mala be do kaso la nya fu yinki ki sembo na mugotina tugi ko mugotini kuma kanta mugo dalentila nafatila nun ko nun dabla ibe pampa na kom tinani ninti mago sale ko ale ya sembo ko la ni mi sembo la be tami itse ka mugo fla labo mugo fla ti ka groupe ko no bi mugo ka danati kan parce be galonte ibe sembo la de jagu ya parce que tɔgɔ in tɛ a tɛ sɔrɔ ten dɛ voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ i la barika bannen an bɛ na buba fana e buba fana lamɛn dɛ nka ɛri sera quoi. bɛ kolonɛliw su kɛrɛ kan an bɛna kuma min na bi kuranko a k'o kanw kana kuma Assimi Goïta n'a ka videoman sarakadenw buba fana bɛna o répond buba fana ma n bɛ ala jɔ yan ale nan'i kanto an ma ko Assimi Goïta n'a ka videoman ko sarakadenw a n'an ko ale ma ko jugu sago den faso kumasulu den baso kumasulu den ko an bɛ k'ale fa nɛni ko k'ale ba nɛni ko ale bɛ taa plainte do ni mɔgɔ dɛsɛra i bɛ ɲɛsin plainte de ma mais an dafalen bɛ yan faransi kaso ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bilahi ɲɛ kale ala la kaso t'an bɔ nin sira in kan i y'a faamuya wa i ka plainte tɛ mɔgɔ si bɔ nin sira in kan an bɛ continuer k'i ku tigɛ yan i kun n'a kala k'a tigɛ yan parce que e ye denkolonden de e ye sarakaden de e ɲɔgɔn fɛnɛ bɔ n'o denma wolo dugukolo sanfɛ e wa e ɲɔgɔn danga denma wolo Buba Sumaworo n bɛ fa don e la yan barika bannen den ne t'a dɔn jɔn bi to a yɛrɛ ma ka tugu e kɔ i ma i ka pasi tɛ lamɛn yan kuma fɛn fɛn bɔ da kɔnɔ nkalon don i ɲɔgɔn fasoden juguman wolo diɲɛ kɔnɔ ni nana sigi n ka pasi minɛna dɛ a bɛ tan dɛ Modibo Kɔnɛ bɔra Mali la ka na i yɛrɛ jogo de bɛ k'i kɛlɛ bi i bɛ ka kuma min fɔ a tɛ maliden si de arranger n'o ye français u b'i kun ci k'i da fara plainte tɛ dɛ taa mɔgɔw bila fo makɔrɔn poche kɔnɔ cɛw cɛ mana e ye faransa a b'i ju ci pa paga tɛ bɔ a la plainte bɛ mɔgɔ da minɛ yan a ye nin partager Assimi ka video manu an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal tɛ dɛ hali n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Macron ka salon kɔnɔ maa si tɛ nin sira in bila yan saya don balo tɛ yen jɔn bɛ siran kaso ɲɛ ne m'a fɔ ye ko an kɛra su ye déjà su mago bɛ ko la e filɛ ne ka n'i da fɔ Assimi Mali président na n'a ka video manu la ani e fa nana walima ne ba nana i bɛ n'i jɔ ko n fa bɛ ka nɛni n ba bɛ ka nɛni dɛnna ta bɔra ta mais toi tu es qui lagasa plainte joue bi an bɛ continuer k'i kaya tigɛ yan hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile ka continuer k'i kaya tigɛ yan bilakoro fara saba fasoden jugu ala jugu kafiri bɔnɛma wolo denkolonden sarakaden e bɛ kaso de la ne y'a fɔ n ko fa bɛ don e la yan i tɛ baara la kelen i dalen bɛ mɔgɔ de ka so kɔnɔ han doni min b'i kun hali a tɛ TGV kun i fa bɛ nɛni i ba bɛ nɛni i n'i somɔgɔw tɛ i n'i ka kabila tɛ mɔgɔ minnu tun bɛ wari d'u ma olu ka wari banna degun b'i kan a ka bon hakili ma e bɛ kɛ fatɔ ye n kale ala la e bɛ fini bila hali a tɛ mɛn continue k'i da fɔ Assimi n'a ka video manu la ne y'a fɔ parce que e tɛ se ka bɔ faransi kɔnɔ yan i ma i bɛ ka t'i sigi ko Modibo Kɔnɛ de bɛ ka mɔgɔ bila na o k'an faga Modibo Kɔnɛ tɛ dɛ i bɛ ka kuma minnu fɔ o de bɛ ka maliyɛndenw tɔɔrɔ i bɛ ka kuma minnu fɔ Mali ma o de dimi bɛ maliyɛndenw na ko Modibo Kɔnɛ mago b'e la k'a firi fa donn'i la déjà komi i kɛra fa tɛ i ma ye tubabuw ye papier d'i ma tubabuw mana papier d'i ma nin cogo la i b'a sɔrɔ e kɛra handicapé a ye n bɛ ka nin kuma in fɔ mɔgɔ dɔw tɛ n'i bɛ fɛ ka hali sɛbɛn sɔrɔ yan joona joona i yɛrɛ kɛ fatɔ ye n'i bɛ fɛ ka hali sɛbɛn sɔrɔ yan joona joona i yɛrɛ kɛ banabagatɔ ye bilahi i bɛ sɛbɛn sɔrɔ tile kelen n'u y'a dɔn k'a fɔ e kɛra handicapé dɔrɔn o bɛ papier d'i ma mais sɛbɛkɛla e ka papier sɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ voilà ko an ka e to yen e ka dɔ fɔ anw ma an kana dɔ fɔ e ma e ka anw nɛni an ka n'i nɛni plainte tɛ dɛ bilahi don o don an b'i ju ci yan don o don k'i lagasa k'a tigɛ yan don o don an b'i batard sauter yan pa paga tɛ bɔ a la voilà plainte tɛ dɛ an bɛɛ y'an dafalen mais n'o de fɔ n'an taara nin kaso la nin y'ala ka kaso de an bɛ siran kaso ɲɛ yan n'anw taara kaso la walima n'an taara ni an bɛ siran mun ɲɛ ko ni faransi m'ale ka plainte ta ba la k'ale b'a yɛrɛ faga i b'i yɛrɛ faga dɛ i b'i yɛrɛ faga k'a firi an bɛ e bila yan jugu sago